سورة لقمان. Ne Luqman ka kofɔli sɔrɔ ɲɛ. Luqman, ale ye maa ɲuman ye. Awa, Ala b'a a ka kibaruya ɲɛfɔ ni sura in kɔnɔ yan nɔ. Ale kun ye farafin dɔ, nka maa ɲuman don, Ala dɔnbaa dɔ, n bɛ siran Ala ɲɛ. مكية. Makan sura dɔ. وآياتها Ayaw jate 34 آية. Aya 34. نزلت A jiginna بعد سورة الصافات. Sɔfati sura kɔfɛ. N bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. بسم الله Sura in daminɛ ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛlen tigi ye. ألف لام ميم. ألف لام ميم، الله أعلم بمراده. تلك آيات الكتاب. Ala k'o de filɛ kitabu ayaw ye, kitabu dakuruɲɛw mun kiiri bɛnnen don dɛ. هدى Kana don ورحمة ani hinɛ للمحسنين. ɲumankɛlaw ye dɛ. الذين Ɲumankɛla minnu يقيمون minnu bɛ الصلاة sali jɔ, ويؤتون minnu bɛ jaka الزكاة di, وهم بالآخرة هم olu bɛ يوقنون. danganiya ni lahara ye. أولئك على هدى Olu kɔni bɛ kana kan من ka bɔ ربهم mari yɔrɔ. وأولئك هم Olu المفلحون. de ye kisibaw ye. Ala k'an fara olu kan. ومن الناس من Ala kama, mɔgɔ bɛ mɔgɔw la يشتري لهو الحديث u bɛ ni dɔgɔ de san dɛ, ni dɔgɔ baro, a b'o de san ليضل عن سبيل kɔfɛ a ka الله mɔgɔw fili ka wala ka sira ma بغير علم k'a sɔrɔ dɔnni tɛ, ويتخذها u b'o هزوا. minɛ yɛlɛbɔnna ye. أولئك لهم Olu عذاب kɔni مهين. jangata b'u ye, jangata min y'o dɔgɔyaba ye. A fɔlɔ, a mɔgɔ tun bɛ jɔnmusow de san mun bɛ se dɔnkili la, dɔnkilida la. U b'u san k'o bila dɔnkilida la, k'u ka silamɛya sabote, k'u ka ciden sabote. U bɛ taa jɔnmuso san sɔngɔba la k'a bɛ se dɔnkilida la, ka na bila a ka diinɛ lagosi, ka silamɛya lagosi. Ɔ, sisan mɔgɔ bɛ taa jumɛn san? Kasɛtiw, mémoire, han, mun bɛ diinɛ sabote, ka diinɛtigiw sabote, han, ka silamɛya sabote. U bɛ taa wari kɛ olu de la. Han, a bɛ cogo kelen, a bɛ cogo kelen. Han, e tun bɛ jɔlama de san, sisan nɔ a kasɛtilama de bɛ yen nɔ, a mémoire lama de bɛ yen nɔ. Diinɛtigiw b'olu sabote, olu lagosi. Han, n'u y'u nɛn dɔ tiɲɛ yɛrɛ la, aa, i b'a fɔ n bɛ tiɲɛ min dɔn ko nin tɛ, n b'o yɛrɛ de lagosi. Wa Ala ko o mɔgɔw bɛ yen nɔ, u bɛ nin kɛ dɛ. وإذا تتلى عليه آياتنا N'u nana an ka ye, o bɛ kalan ma ولى مستكبرا. A b'i kɔ di yɛrɛ bonyaba ye. N'i k'i bɛ tiɲɛ fɔ a ye, han, a b'i kɔ di taa mɛn yɛrɛ. كأن لم A b'a يسمعها. kɛ komi a ma mɛn yɛrɛ. كأن في أذنيه N وقرا. b'a fɔ gerenna de b'a tulo fila la. N'i k'i b'a ladi, k'i bɛ tiɲɛ fɔ a ye, han, i nana sɔrɔ a ka dɔnkili lamɛn na, a b'a ka misigi lamɛn na. Han, n'i kuma n'a ye, a taar'i fa lajɛ. Han, karisa, dɔnkili lamɛn man ɲi dɛ, misigi lamɛn a man ɲi dɛ. Ciden ko i k'i kɔnɔ fa nɛn ni joli la, a ka fisa i k'i kɔnɔ fa dɔnkili la dɛ. I bɛ ka min lamɛn ne lahara don na, dɛɲɛ de bɛ yɛlɛ ka don i tulo la dɛ. I bɛ ka kuma ye, a bɛ fan wɛrɛ de lajɛ. N'i ye kɔdi kaba, bɛ dɔ fara arajo mankan kan. Han, a b'o de kɛ dɛ. فبشره بعذاب أليم. O Ala k'o tigi kibaruya ni jangata ye, jangata min diminen don dɛ. إن الذين آمنوا Maa minnu limaniyara وعملوا ni الصالحات ka baara ɲɔgɔn kɛ, لهم جنات النعيم. ne ma alijana so b'u ye خالدين u bɛ kɛ فيها. dumuniba ye alijana kɔnɔ. وعد الله O ye Ala حقا. ka layidu de ye, tiɲɛ layidu. وهو العزيز Ale de ye الحكيم. se masa ye, ale de ye kodɔn masa ye. خلق السماوات Ala de ye sanfaraw dan بغير عمد k'a sɔrɔ a ma kɛ ni barama ye. N'a ترونها. b'o ye dɛ, a ɲɛ bɛ kabakolo dulolen na. Han, a ɲɛ tɛ fɛn na a kɔrɔ dɛ, k'a jɔlen b'o kan. وألقى في الأرض رواسي A ye kulu sabatilenw kɛrɛ dugukolo la أن تميد a kana بكم. na munumunu n'aw ye dɛ. Sabu dugukolo dannen k'a bila, a tun bɛ lamaga lamaga de. Ala ye kulu dan k'olu kɛ a kɔnɔ ni k'a girinya, a ka se ka jɔ n'aw ye, a kana lamaga. وبث فيها من كل A ye دابة. jɛnsɛnli kɛ dugukolo la taama den bɛɛ lajɛlen na, fɛn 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 ɲɛnama ye, a bɛ fɔ o de ma ko daaba. وأنزلنا من السماء ماء An ye ji jigin ka bɔ san na فأنبتنا فيها ka falenli kɛ dugukolo من la كل زوج كريم. fasɔn bɛɛ la min ye fasɔnba ye. Ni sumaya dara, awa, falenfɛn sugu bɛɛ bɛ falen dɛ min cɛ ka ɲi. هذا خلق الله. Wa nin ye Ala ka danni de ye dɛ. فأروني ماذا خلق الذين من دونه. A ye jirali kɛ n na, mɔgɔw fana ye mun dan Ala tana na? Nin bɛɛ Ala ka baara ye. Ɔ, a bɛ ala tana minnu nɔfɛ, o fana ye min dilan, y'a jira n na dɛ. Olu ta bɛ min? O ta bɛ yen wa? O ta taara. O bɛɛ ala ta de ye dɛ. بل الظالمون في ضلال مبين. O bila tɔɲɔnikɛlaw kɔni bɛ fili de la, fili min n'o bangenen don dɛ. ولقد آتينا لقمان الحكمة. Ala ko tiɲɛ de la, an ye kodɔn di Lukumana ma dɛ. Maa min kun don, kodɔnnaba kun don dɛ. أن اشكر لله. An kama barika da ala ye. ومن يشكر Ni maa min ye barika da, فإنما يشكر لنفسه. Ni ye barika da i yɛrɛ de ye dɛ. N'ala ye ko k'i ye, i k'ala waleɲuman dɔn dɛ. ومن كفر Maa min fisingalera, فإن n ka الله dɔn ala غني حميد. Kari masa dɔ, tanu masa dɔ. وإذ قال لقمان لابنه Mɔ taasi ni Lukumana ko a den ma وهو k'a sɔrɔ a b'a يعظه waaju, يا بني a ko n den, لا تشرك بالله i kana fɛn fara ala kan dɛ. إن الشرك لظلم I عظيم. ka dɔn filankafɛn ye tɔɲɔni ye, n'o ka bon dɛ. Filankafɛn ye tɔɲɔni ba de. Tɔɲɔni ye mun ye? Ka dɔ ka hakɛ minɛ k'a di dɔ ma min ta tɛ, ka wali ta minɛ k'a di maa ma maa min ta tɛ, o de ye tɔɲɔni. O filankafɛya ko tɔɲɔni ba don. Ka filankafɛya, ala kelen de ye dan, danni sara de ye batu ye. Ala kelen min y'i dan, ala kelen de kan ka batu. Ɛ, ni ala ala batu minɛ k'o di danfɛn ma dun, i ma tɔɲɔni kɛ? Ala min ye dan, e kan ka ala de wele. N'i ye danfɛn wele, i ala ka hakɛ d'a ma. I kan ka i jigi don ala de la. N'i jigi don danfɛn na, i y'a fara ala kan. I kan k'i jigi sɛmɛ ala de la. N'i jigi sɛmɛ danfɛn na, i y'a fara ala kan. I kan k'i dafale ala de la. N'i dafale danfɛn na, i y'a fara ala kan. I kan ka kantigɛli kɛ ni ala tɔgɔ de ye ala ye. N'i ye kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ ye, awɔ, i y'a fara ala kan. I kan ka tanga ɲini ni ala de ye. N'i ye tanga ɲini kɛ ni fɛn wɛrɛ ye, i y'a fara ala kan. Wa i ye tɔɲɔni kɛ dɛ, i y'ala ka hakɛ minɛ k'a di a ka danfɛn ma. A ko filankafoya ye tɔɲɔniba de ye dɛ. ووصينا الإنسان Ala ka ɲɛ adamadennin ladi بوالديه awa n'a mansa fila ye, a ka ɲumanya kɛ a mansa fila ye. A mansa fila, o de kɛra sababu ye k'i nati diɲɛ na, i fana ka ɲɛ o ma dɛ. حملته أمه وهنا A ba y'a kɔnɔ ta lafu kan على وهن lafu lafu kan dɛ. وفصاله A dabɔli في o bɛ عامين kɛ san 2 kɔnɔna na. Den kan ka san 2 kɛ sin min na n'a mɛnna. A mɛnnaba de ye san 2 ye dɛ. N'o tɛ, a bɛ se ka dabɔ yanni san 2 ka dafa. A man ka tɛmɛ o kɔni kan dɛ. أن اشكر لي N ko den ma, barika da kɛ ne ala ye, ولوالديك i ka bangebaa kɛ i mansa fila ye. إلي المصير. Laban yɔrɔ bɛ ka da laban yɔrɔ, laban yɔrɔ u bɛ taa dan ni ala de fɛ dɛ. وإن جاهداك Ni mansa fila in y'i karaba k'i i forcé على أن نينكا. تشرك بي ما i ka fɛn fara ni ala kan ليس لك به علم dɔnni t'i yɔrɔ ni min batu ye, فلا i kana تطعهما. tugu ko dɛ. Ni mansa ko i ka filankafoya kɛ, i ka fɛn fara ala kan, i ka tafo dɔ i yɛrɛ la, i ka sɛbɛn dɔ i yɛrɛ la, i ka baga dɔ i yɛrɛ la, i ka nimi nɔrɔ dɔ i yɛrɛ la, kana sɔn dɛ. K'a fɔ i b'a yɛrɛ de y'a d'i ma, kana dɔ i la dɛ. Ha, n'a ko a bɛ nin mako ɲɛ, a t'a ɲɛ dɛ. Ha, a b'a to i bɛ gagner examen na, i tɛ gagner dɛ. N'i y'a dɔn dɔrɔn, i mako sara. N'i kun bɛ premier la, i taara troisième ya sɔrɔ. Ha, n'i kun binne, n'i kun gagnélen don, i bɛ bin yɛrɛ de. Kana dɔ i la dɛ, i mako salen don. وصاحبهما في الدنيا I kɔni ka معروفا. o jɛɲɔgɔnya diɲɛ kɔnɔ kɛcogo ɲuman na. Aa, n'o ko b'i bila filankafoya la, kana kɛ. Nka o t'a to ko olu ye filankafo ye wala olu ye kafiri ye k'i t'i bonya dɛ. I b'u bonya k'u ka hakɛ in d'u ma. I kan'u sɔsɔ ala sɔsɔli, fo ala sɔsɔli kɔ ni ciden sɔsɔli kɔ. N'o tɛ, y'i bila ko o ko la, i ka o kɛ a kɛcogo la dɛ, hali ni silamɛw tɛ. واتبع سبيل من أناب I ka tugu maa إلي ka sira kɔ, maa min mana segin ka na ne ala ma dɛ. ثم إلي O مرجعكم kɔfɛ, a ka segin yɔrɔ bɛ ka na ne ala de ma. وأنبئكم N b'aw kibaruya بما كنتم ni تعملون. fɛn ye a tun bɛ min baara. يا بني N denni, إنها o n'a ɲɛ إن تك مثقال حبة ni hali awa fɛn kisɛ girinya hakɛ من خردل kabini jajɛ la, jajɛ ye benkisɛ de, benkisɛ misimani, o ɲɔgɔnna hakɛ girinya, n'o kɛra فتكون في صخرة n'o kɛra farafin de kɔnɔ أو في wala n'o السماوات bɛ kabakolo de kɔnɔ أو في wala n'a bɛ الأرض dugukolo de kɔnɔ, يأتي بها ala bɛna الله. n'a ye dɛ. A tɛ dogo, foyi tɛ dogo ala ma. Aa, benkisɛ misimani n'a bɛ yɔrɔ yɔrɔ, ala bɛna n'a ye dɛ. Inna Allah Ala latifun khabir. Hinɛ kelen masa don, dogolen masa don. Ya bunayya A ko n den, aqimi ssalata sali jɔ, wa'mur i ka ɲumanw kɛ ni bil ɲuman ye, wanha i ka balili kɛ ka bɔ kɔnkɔ ma, wasbir i ka sabali ala ma fɛn kan asabaka min man'i sɔrɔ dɛ. Inna dhalika min azmi N al-umur. ka dɔ bɛ wuli ko tigɛngaya yelenw de la dɛ, komi ni tigɛngaya ko don, i k'olu kɛ. I janto awa saliko la, i k'i janto awa ɲamarili la ni ɲuman ye, ani bali la kɔnkɔ ye, ani kɔ man'i sɔrɔ, i ka sabali. Ninnu ye tigɛngaya kow de ye dɛ. N'ala ye fɛn minnu tigɛngaya, wala n'ala ye garijɛgɛ den na, awa i bɛ hɛrɛ fɛ min ye, hɛrɛ min fɛ i yɛrɛ ye, awa i k'o ɲɔgɔn kanu a fana ye dɛ, i k'a fana ladi k'a bilasira. O kama ale bɛ k'a den bilasira. ولا تصعر خدك للناس I kana i tama jɛngɛ mɔgɔw ye dɛ. ولا تمشي في الأرض I kana مرحا tama dugukolo la sewaba ye dɛ, ka to k'i tama jɛngɛ mɔgɔw ye, ka to ka i yɛrɛ bonya taama dugukolo la, i kana kɛ dɛ. إن الله Ala لا يحب كل مختال فخور. Ala tɛ jankamuba fɛ min ye wasoba ye dɛ. واقصد في مشيك I ka tamancɛngaya kɛ i ka taama na dɛ, taama dɔɔni dɔɔni. واغضض من صوتك I ka i ka majigin, i kana pɛrɛn mɔgɔw kunna dɛ. إن أنكر الأصوات I k'a dɔn kanw la sɔn kɔniyalen لصوت o الحمير. ye fali kan ye dɛ. Kan min ka go, kan bɛ yen, o tɛ fali kan ye. Ɛ, n'i pɛrɛnna cogo o cogo, i bɛ fali kɔfɛ dɛ. Wa i kana mankan kɔrɔta dɛ, mankan fo nafa t'o la dɛ. ألم تروا Yala ma dɔn wa أن k'a الله fɔ ala سخر لكم ما في السماوات وما في ale de ye الأرض fɛn bɛɛ kolaw ye, fɛn bɛɛ sanfɛlaw la, fɛn bɛɛ dugukolo la, ala de y'a bɛɛ kolaw ye dɛ. وأسبغ عليكم نعمه A y'a ka nɛɛma bɔn aw kan ظاهرة a lankɛlɛmayalen a n'a a dogolen dɛ. Ala bɛ ka nɛɛma suuru aw kan su ni tile, a bɛ min kalama, a tɛ min kalama, wa a bɛ bɔ ala de yɔrɔ dɛ. ومن الناس من يجادل في الله Mɔgɔ de bɛ mɔgɔw la, o bɛ sɔsɔli kɛ ala ko la بغير علم k'a sɔrɔ dɔnni tɛ, ولا هدى kana yɛrɛ tɛ, ولا كتاب kitabu مبين. tɛ, nɔrɔlen don dɛ. Ale bɛ sɔsɔli kɛ ala ko la kun fɛ dɔrɔn, a kalanlen tɛ, a t'a sɛbɛnnen dɔn, a t'a burukulen dɔn, nka o bɛɛ la a bɛ sɔsɔli kɛ ala ko la. A y'a bɔ i ye wa? Han, ɛ, diinɛ sɔsɔli kɔ, o kan ka ye kalanbaaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. N'olu sigira, o bɛ bɛn a na. O e ka dalilu, ne ka dalilu filɛ, aw e ka dalilu don, dalilu ma sɔrɔ e bolo, i binna. An fa kalanbaaw ka dalilu jira ɲɔgɔn na, o tɛ ko gɛlɛn ye. O e ko a bɛ bɛn, ne ko a tɛ bɛn. Ɔhɔn, e ka dalilu, ne ka dalilu filɛ nin ye, aw ye min ko a bɛ bɛn, e ka dalilu don, dalilu ma sɔrɔ e bolo, i binna. Aa, nka kunfin, e ma kalan, han, i n'i ma kalan, i da bɔ kalanko la dɛ, i k'a to kalanbaaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Nka e kunfin, han, i bɛ wuli ka mankan ci, han, a y'a bɔ i ye wa? I bɛ kunko lase i yɛrɛ ma k'i kunko gɛlɛya lahara. Han, kari ta tɛ wuli, kari ta tɛ wuli, an karamɔgɔ ta tɛ wuli, o ye wulibali de, wulibali. Ɛɛ, i ma bɔ bulon kɔnɔ fɔlɔ, i bɔra i karamɔgɔ ka bulon kɔnɔ dɔrɔn, i binna. Wulibali ye ala ta ni ciden ta dɛ, wulibali tɛ yen dɛ, wulibali ye ala ta ni ciden ta dɛ na. وإذا قيل لهم اتبعوا Ni ما fɔ fɔ b'a k'u ma ye tugu fɛn kɔ أنزل الله ala ye min jigin, قالوا u b'a fɔ بل نتبع o bila an bɛ tugu ما وجدنا عليه an bɛ tugu آباءنا fɛn dɔ kɔ, an y'an faw sɔrɔ min kan. أولو كان الشيطان Ee, ala ko a bɛ tugu a fa ka sira kɔ hali ni sɛtanɛ kɛra يدعوهم a b'a la ka u wele de إلى عذاب ka السعير. Taa sayiri jankata de ma, n'o ye tasuma ye, aw bɛ tugu a fa kɔ wa. Nin dalu kelen de bɛ kafiri ni musiriki bɛ bolo. Musiriki ka dalu, a t'a fɔ ala kɔ, a t'a fɔ ciden kɔ, an fa sira don, a banna. Kafiri fana ka dalu y'o de, an fa sira don. Wa ala ko a bɛ sɔn ka tugu a fa ka sira kɔ hali n'a sɔrɔ a bɛ taa n'a ye tasuma na. Ala k'an kisi o ma. ومن يسلم وجهه إلى الله Ala ko ni maa min y'a ɲɛda kolo ka taa ala ma وهو محسن k'a sɔrɔ a tigi ye ɲanikɛla ye, a ye ala kɛ kelen ye, a filanan fara ala kan, فقد استمسك بالعروة الوثقى. Ɲɛ yɛrɛ la, o tigi ye sɔminɛni kɛ ni juru ye, juru sɛmɛntiyalen. وإلى الله عاقبة الأمور. Ko laban bɛ ka taa ala de ma dɛ. Ni maa min n'i ye awa la ilaha illallah juru minɛ, o ye juru sɛmɛntiyalen de, a tɛ tigɛ ni ye dɛ, a b'i lase fo alijana ma. Batufɛn tɛ fɔ ala, i y'o de fɔ i da la k'o de siri i dusukun na ka baara kɛ n'o ye, o b'i lase alijana ma dɛ. Nka n'i ye ala ni dɔ wɛrɛ minɛ, a juru bɛ tigɛ dɛ, a tɛ se ala ma, bɛ tigɛ n'i ye. N'a dun tigɛra, a b'i bila i kan de kan k'i kan kari wala k'i kɔ kari, i bɛ to a la. ومن كفر Ni maa min kafiriyara, فلا يحزنك o كفرهم. ka kafiriya kana i dusukun kamukamu. إلينا O مرجعهم bɛɛ lajɛlen sagiyɔrɔ bɛ ka na anw Ala de fɛ dɛ. وننبئهم An b'o kibaruya بما عملوا. ni fɛn ye i min baara. إن الله Ala عليم بذات الصدور. dɔn b'a dɔn ni disiw kɔnɔna ko ye. نمتعهم قليلا Ala b'u damutɔ kuma fitinin, ثم نضطرهم إلى عذاب o غليظ. kɔfɛ an bɛ taji ka taa jangata ma ni ye jangata kuma ye. ولئن سألتهم Mamadu, n'i y'o ɲininka, من خلق السماوات والأرض jɔn de ye sanfaraw dan ka dugukolo dan? ليقولن الله. Walayi, f'u k'a fɔ Ala de y'a kɛ dɛ. قل الحمد لله. Ɛ, k'a fɔ tanu bila lajɛlen bɛ Ala ye. بل O bila أكثرهم لا u sɔn يعلمون. caman t'o dɔn dɛ. لله ما في السماوات والأرض. Fɛn fɛn bɛ kabakolo la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ bɛ Ala de ye. A bɛ Ala ka danfɛn ye, a bɛ Ala ka jɔn ye, a bɛ a ka marafɛn ye. إن الله Ala هو الغني الحميد. ale de ye kaari masa ye, ale de ye tanu masa ye. ولو أن ما في الأرض من شجرة Ala ko n'a sɔrɔ fɛn fɛn bɛ dugukolo la kabini yiri la, أقلام n'i y'o bɛɛ kɛ kalimu ye, والبحر ka ba fana يمده من بعده سبعة أبحر ni ba 7 b'a ba ma, awa diɲɛ ba in kɔfɛ, diɲɛ kɔgɔji ninnu a baduma ninnu, k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ baba kelen ye, k'a kɛ dabaji ye, ka Ala ka dakuruɲaw sɛbɛn, ما ka tila نفدت ka awa diɲɛ ba in ɲɔgɔn 7 k'o fara a kan, ما نفدت كلمات الله. Ala ka dakuruɲaw tɛ ban dɛ. إن الله Ala عزيز se حكيم. masa dɔ, ko dɔ masa dɔ. ما خلقكم Aw ka danni tɛ fɛn wɛrɛ ye, ولا بعثكم aw ka kununni yɛrɛ tɛ fɛn wɛrɛ ye إلا كنفس o واحدة. i n'a fɔ nin kelen dan cogo ani nin kelen wuli cogo dɛ. Ka sin ka diɲɛ bɛ kunu, baara gɛlɛn yɛrɛ tɛ. N'Ala k'a ka kɛ kaban, a bɛ kɛ, a bɛ komi nin kelen danni, nin kelen kununi. إن الله Ala سميع بصير. mɛnni masa dɔ, yeli masa dɔ. ألم تر أن الله Yala i m'a dɔn k'a fɔ Ala يولج الليل في النهار ale bɛ su dɔ tile la, ويولج النهار في a bɛ tile الليل dɔ su la, وسخر الشمس ale ye tile kisɛ kɔlɔ والقمر ani kalo, كل يجري إلى أجل o مسمى kelen kelen bɛ boboli ka taa saate ma min tɔgɔ dalen don. وأن الله Ala بما تعملون خبير. dugulen masa dɔ ni fɛn ye a bɛ min baara. ذلك O de بأن n الله k'a dɔn Ala هو الحق ale ye tiɲɛ masa ye, وأن ما يدعون من دونه الباطل. olu bɛ fɛn fɛn wele Ala tana na, o bɛ batara kɔ. Filankafow bɛ fɛn fɛn wele ni Ala tɛ, a bɛɛ batara kɔ. وأن الله Ala هو العلي ale de الكبير. masa kɔrɔtalen ye, ale de ye masaba ye fana. ألم تر Yala i b'a dɔn wa أن الفلك k'a fɔ kurun تجري في bɛ البحر boliba kɔnɔ بنعمة ka Ala ka الله nɛɛma de ye dɛ, ليريكم من o kosɔn a ka آياته jirali kɛ aw la kabini a ka kabako la. إن في ذلك I k'a لآيات dɔn kabako caman b'o la لكل صبار شكور. sabaliba ŋana bɛ ye min ye barikadaba ye. وإذا غشيهم موج Ni woyo y'o datugu كالظلل i n'a fɔ dulɛ, دعوا u الله b'a la wele مخلصين له ka diinɛ الدين. kalisiya kelen pe dɛ. Ni jiwoyo juguman bɔra awa ba kɔnɔ, awa jiwoyo bɛ ka kurun n kunbɛn, i b'a sɔrɔ u b'a la de wele ka weleli kalisi Ala ye dɛ. فلما نجاهم إلى Nka البر tuma min na n'Ala y'u kisi ka taa gɛrɛ kan, فمنهم i مقتصد b'a sɔrɔ kuntala surunma ba bɛ yen nɔ. وما يجهل بآياتنا Mɔgɔ si tɛ nakali kɛ n'an ka kabako ninnu ye إلا كل ختار كفور. fo awa bakili jugu bɛ min ye fitirinkale ye. Bakili jugu min ye fitirinkale ye, o de bɛ Ala ka kuma fitirinkaleya. يا أيها الناس اتقوا ربكم Ala ko an mɔgɔ mɔgɔw, a ye siran an mari ɲɛ, واخشوا يوما a ka siran dɔ ɲɛ, لا يجزي والد عن ولده awa den tɛ se ka awa masa sara o don na dɛ. لا يجزي ولد عن والده أو عن ولده Masa tɛ sarali kɛ ka bɔ den ma o don na dɛ. ولا مولود Wala den yɛrɛ tɛ sarali kɛ هو جاز عن o ye والده saraba ye a شيئا. masa ma fosi la dɛ. Lahara don na, den tɛ awa masa sara, masa yɛrɛ tɛ den sara dɛ. إن وعد الله حق. I k'a dɔn Ala ka layidu o ye tiɲɛ de dɛ. Lahara don na, awa bɛɛ de bɛ ɲininka i ka kɛta la dɛ. ولا تغرنكم الحياة الدنيا. Diɲɛ ɲɛnamaya in, o kana aw marasa. ولا يغرنكم بالله الغرور. Wa marasalibaa jugu yɛrɛ kana aw marasa n'ala ye dɛ, o ye sɛtanɛ de. Sɛtanɛ bɛ la nɛgɛ ka ala ko in b'a bolo. I bɛ denmisɛnya na fɔlɔ, i tɛmɛ i ka vie, i k'i ka vie kɛ fɔlɔ. Aa, n'i kɔrɔla tuma min na, i ni ɲɛsin ala ko ma. Wa a b'i nɛgɛ de dɛ. Wa marasalibaa jugu, a kana to ka marasa ni ala ye dɛ. إن الله ala عنده علم الساعة. Alikiyama waati, o dɔnni bɛ ala de yɔrɔ dɛ. وينزل الغيث. Ale de bɛ sanji jigi fana dɛ. ويعلم ما في الأرحام. Ale de bɛ fɛn dɔn min bɛ denso kɔnɔ kɔdogolenw, o tile bɛ tileba 5 min na, o de filɛ nin ye, maa si t'o dɔn dɛ. وما تدري نفس Ni si tɛ dɔnni kɛ ماذا تكسب i bɛ غدا. mun kɛ sini, e kɔni ye fɔlibaa de ye, nka kɛbaa t'i ye dɛ. وما تدري نفس Ni si tɛ dɔnni kɛ بأي أرض تموت. i bɛ sa dugukolo jumɛn na, o dɔnnen tɛ dɛ. Nin fɛn 5 in, maa si t'a dɔn. Alikiyama bɛ jɔ waati min na, mɔgɔ mɔgɔ n'i ye dɔ fɔ a la, i ye nkalon tigɛ, ala b'i kɔrɔbɔ dɛ. Nkalon bɛ jɔ i la. Nanzara kun y'a fɔ ko yanni 2000 cɛ ko diɲɛ bɛ wuli. Ko Isa bangeni san 2000, k'o tɛ dafa ni diɲɛ ma wuli. O dafara sa dɛ. Dafalen min kɛ, o maloyara. Fɛn fɛn ye date fɔ diɲɛ wuli la, a bɛɛ bɛ maloya dɛ. Hali silamɛ mori dɔw bɛ yen nɔ, o bɛ jate dɔw b'u bolo, u bɛ o nkalon tigɛ k'a fɔ diɲɛ bɛ wuli o date in na, nka a bɛɛ nkalon dɛ. Diɲɛ wuli a waati, a dɔnni bɛ ala kelen de bolo dɛ. Wa ale de bɛ sanji jigin fana. Sanji a na waati, ala de b'a dɔn. Maa tɛ se k'a dɔn dɛ. Sanji bɛ na yɔrɔ min na, a bɛ na waati min na, a bɛ na hakɛ min na, nin bɛɛ dɔnbaa ye ala de ye dɛ. E bɛ se ka i ka dɔnta fɔ, k'i ka jateminɛw kɛ, nka a bɛ kɛ wala a tɛ kɛ, i t'o dɔn dɛ. O dɔnni hakika n bɔ ala de bolo. Wa ni si t'a dɔn i bɛ min kɛ sini, i bɛ se k'i ka baara boloda, sini an bɛ taa nin baara in na, nka a bɛ kɛ wala a tɛ kɛ, i t'o dɔn dɛ. A dɔw yɛrɛ la, ne y'a boloda, dugu mana jɛ, i bɛ ɲinɛ o dɔn baara kɔ. N'i hakili bɛ jigin a la, o b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ tɛmɛna. Ala bɛ kɔ bila i bolo dɛ. Wa awa, sini baara a dɔnbaa ye ala de. O cogo kelen don fana. Awa, adamaden, i bɛ se ka kɛ i b'i wolo yɔrɔ dɔn, i b'i mɔ yɔrɔ yɛrɛ dɔn, k'i sa yɔrɔ, i t'o dɔn dɛ. Saya yɔrɔ, i bɛ taa sa yɔrɔ min na, o dɔnbaa ye ala kelen de. I bɛ se ka kɛ i faradama ma se dugukolo dɔ la, nka n'i ka saya sɛbɛnna yen nɔ, i sa don mana se, i bɛ yen sɛgɛrɛ dɛ. Sababu o sababu n'o bɛ se yen nɔ, i bɛ se yen walasa i ka taa sa yen nɔ. إن الله ala عليم خبير. Dɔnni masa dɔ, dugulen masa dɔ.